Nice Paris, a match banna 2-0. Donc Messi ale ni Ramos, olu ye o but fila in dɔn. Donc Messi bɛ kelen dɔn, Ramos bɛ kelen dɔn. Sisan Messi bɛ record kura wɛrɛ sɔrɔ tuguni, n'o ye 702 buts. Donc a bɛ tɛmɛ Cristiano la. Cristiano ta ye 701 en club. Donc en club, en ce moment, donc Messi de ye meilleur buteur ye club la. Cristiano ta ye 701, ale ta ye 702. Donc Cristiano de tun b'a ɲɛfɛ nin waati in na, a bɛ tɛmɛ Cristiano la ka sababu k'a ye but don bi. Messi ɲinalama, donc a b'an ka kana dɔɔni dɔɔni. Donc saro a b'a dɔn a ye performance ma ɲa, mais ɲina a b'an ka yɛrɛ sɔrɔ, hali ni k'a sɔrɔ supporter bolo, donc o sens contraire de dɔn. Bɛɛ kɔni b'a dɔn Messi, bon, Paris championnat, i bɔra championnat wɛrɛ la ka na championnat wɛrɛ la, donc k'i yɛrɛ adapté, a ma nɔgɔn. Donc ɲinan kɔni, a b'an ka niveau b'an ka yɛlɛn dɔɔni dɔɔni. Nin de tun b'an bolo. A y'a abonné. Donc o kelen de don, an bɛ ɲɔgɔn bolo. Merci beaucoup.